bɛ se k'u furakɛ ne ma fɛn kɛ ne bɛ kɛ fɛn an tɛ to tan sa an bɛ taara dɔnnibaga minnu fɛ yen olu to yen bi ka n'olu kuma fɔ nin na i b'o de kɛ han an bɛ nin bɛrɛ bɛn o de min kɛ u ye diɲɛ bɛ yala nin ko la ka dɔgɔtɔrɔso ni kɔrɔ ni tile bɛ boli nin ko la bibi ne sera ka nin furakɛ dɔrɔn ne n'i kɛlen fɛn ye wa i b'a dɔn ne ye Dawuda fɔ nin a b'a di i b'a dɔn min bɛ ne ni kɛlɛ de ye nin ye ka na i sigi don o kuma la sa bi o to yen n'i y'o fɔ dɔrɔn a b'i n'a fɔ ye ala ne dalen du la sa i b'a dɔn ne b'a dɔn pere e ma deli ka bibi ne ni e ye ɲɔgɔn dɔn ka se bi e deli ka nkalon tigɛ ne ya fiyewu ne b'a dɔn nkalon b'i yɔrɔ min na ne tɛ se jango ne ka mɔgɔ ka se a banna walayi fɛn dɔ ye don yan nin bɛɛ to yen an ka taa sisan an ka taa sisan i ka taa nin a to n ka libitɔn ayi sa o to yen sa ayi dɛ n famana libitɔn ayi nin to yen sa ala ka masa ni bila bani n'an ka taa nin ko la bani a to n ka nin tɔ nin ayi sa ka ɲi sa ni bila bani an ka taa Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles au ciel de la nuit. Non, mais quoi est-ce que ça sonne pas sur la tour? Tu es ça n'est pas ça. Non, ça va glisser. Non, mais bien. Non, ça va glisser. Eh. Alors, pourquoi on est des dimsous? Les dimsous, tous les marins qui fait au fait, oui, il faut tirer pour les sacs et marins. Eh, à la minute délicate, on a des marins qui s'y voient. Doni ko be ya ira ko ngara ka bare tsi ka ba docteur be o fo Non, ça va les candider. la ni man jigi te ala la Ya se va les can. ala man ni te ka ba man ni te ka baram kenya ka bana asebe ala ka kenya ali je docteur be da bena ka ko atsi ka kenya asebe ala Ouais. Ouais. Allah. Mungerani lah. Oui. Nasurita. ya tra kuna jai La tragalita. na princesse ko ji bashi ni ça va bashi ni so Mama fɛn bɛ dugu la nɔ. N'a de filɛ n ka saga min minɛ. Mara an ka taa dugu kɔnɔ. An ka taa sɛnɛ. Mais ça c'est quoi? Mais maman. Gawusu. Non maman ni non fɛn dɔ bɛ yen nɔ olu ma di ne quoi vraiment. Ça c'est pas du tout responsable. Non maman. Mun kɛra? A lajɛ. N nana ka bɔ furakɛyɔrɔ la ka na sɔrɔ madame e bɛ du kɔnɔ yan nɔ madame muru bɛ madame bolo a bɛna. Muru bɛ madame bolo a bɛna denmuso kan tigɛ comment se fait-il autant on muru bɛ madame bolo a bɛna denmuso kan tigɛ maman k'e to du kɔnɔ yan nɔ. I ko cogo di? Mais bien sûr ne nana sɔrɔ ko madame bɛ ka muru dajɛ k'a bɛna ka sagani kan tigɛ. Denmuso b'a ɲɛkɔrɔ a bɛ ka. Sagani kan tigɛ. Non maman nin kelen nin quoi ne tɛ se ka du kɔnɔ la ka fɔ e la ka bɔ ka tila ka na sɔrɔ k'i. Non. Gawusu nin defo bɛ ne yɛrɛ la koyi. Mais wala defo kɛra n yɛrɛ la n'o tɛ maramu ni muru wulila ka boli k'a bɛ taa sagani kan tigɛ ne yɛrɛ hakili ma tɛ ala yɛrɛ k'a kan bɛ den ma. Non vraiment ni nan jigini la dɛ wallahi maman mɔgɔ tɛ se ka kuma sugu dɔ ta ka ɲɛsin bangebagaw ma mais
ni nya fira ko ni jara ni ro fo ni kan tigɛ Gawusu den wɛrɛ ti bolo den min kɔ maram na hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ se ka maram kelen to a yɛrɛ la couloir kɔnɔ cogo n tun b'a fɛ ka bulanɛgɛ ne don a tɛgɛ la dɛ ani boli de wulila ka muru ta mais ne yɛrɛ hakili yɛrɛ m'a ye maman vraiment n'o tɛ a tɛtɔla y'a fɔ dɛ mais hakili ye ne jigila misɛn n bɛ ka se ka fɛn de f'i ɲɛna mais yɔrɔ min na bi ni n y'a fɔ ko ni y'a fɔ je nafa foyi t'e la du in kɔnɔ bilen nafa foyi t'e la du in kɔnɔ bilen i bɛ yafa yafa ko tɛ o yafa ko tɛ ni nin kun ye ne den bɔnɛ ani na sisan m'a lakali cogo di ala k'an kisi mais ala k'an kisi cogo di ala bɛ se k'an kisi cogo di k'e to du kɔnɔ e bɛ maram to a yɛrɛ ma maram bɛ taa ni wallahi an jiginni la ni kelen na vraiment ni ma taa ɲɛ n jo t'a la ma taa ɲɛ dɛ n jo t'a la Mama Amini. ni maram ko in kɛra baara ye koyi Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un on te remercie. Si Alors, fort, si Makura. belle, si Typhoon te remercie. Mariam Juru do saka ni kan. Mariam to nga fana ka sagani wa mo yake sagani mo Juru do Makura saka de. ni kan. Sakani ku digile. Sakani ku le digile. Ah ok sagani dia on a princesse mo ko sagani Sakani. Pour ku bani. kana fa mo ko sagani dia ni ne ka trésor de Makura Kamu? ne ka trésor de nga sanu mara yɔrɔ nga avenir ne ka ne Gawusu bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi a bɛɛ bɛ ka kɛ ne de sababu ye o diyara i ye dɛ Sanu de do. Ala n'a fɔra ko bi ne denmuso filɛ nin ye ale man kɛnɛ Maram man kɛnɛ fa kelen min donna Maram na o fa kelen nin filɛ ka tila ka don ne cɛ la Ala ne t'a dɔn ne ye min kɛ Ala la i jɔ n bɛ Gawusu wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna nin fana ka bon sani yɛrɛ Abaka mene. Allo oui allo Gawusu n buramuso ne nana sɔrɔ lasigoro i ta kɛ wallahi fa donna la ne nana sɔrɔ fa b'a la komu fa donna la ko fa donna n ka cɛ la wa wallahi Ala fa ŋaɲa yɛrɛ de b'a la ayi kana fɔ n ɲɛna fa ŋaɲa i bɛ fa ŋaɲa min dɔ dɛ o de b'a la la ilaha illallah ayi ala ka n'o mɛnbagaw caya ka sɔrɔ i b'a dɔn ko namori fɛnɛ bɔra namori fɛnɛ ye ne wele namori y'a fɔ ne ɲɛna ko Bintu fɛnɛ bɛ saya ni balo cɛ n'a fɔra ma tila o ko la fɔlɔ nin ko fɛnɛ bɛ d'accord ok sisan i b'a dɔn an bɛ min kɛ Bintu Bintu bɛ saya ni balo cɛ. Bintu bɛ saya ni balo cɛ ne ye mun kɛ Ala la n'a fɔra ko Maram o fatɔlama bɛ ne bolo lasigore ta fɛnɛ fatɔlama bɛ yen ka tila ka na Bintu fɛnɛ bɛ saya ni balo cɛ ayi sisan i b'a dɔn an bɛ min kɛ n buramuso i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka lusikali ta fɛɛrɛ kɛ i ka nana ye quoi nana ye Bamakɔ yan ayi Gawusu mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a la ko fa ŋaɲa de b'a la fa yɛrɛ de don a ŋaɲa o de b'a la nana ye ne fɛ yen n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɛɲini a la mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛ a la ko ne ye ko sugu bɛɛ kɛ n tɛ ka se ka gɛrɛ a la ka ko sugu bɛɛ kɛ ka na n'a ye a ye n dɛmɛ ni duwawu ye a kana n kun ci n kɔni a ye n dɛmɛ ni duwawu ye cogo bɛɛ la a kana n kun ci n kɔni bɛna cogo bɛɛ kɛ ka taa n'a ye ok a bɛ se ka na sisan n'Ala sɔnna n bɛ na n'a ye i y'a mɛn n bɛ taa nɛgɛ k'a nɛgɛ ka na n'a ye ala n'a fɔra Bintu ka ko yɛrɛ nana o ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ko lusikali ta fɛnɛ fa wulila lusikali ta la Allah ne t'a dɔn ne fana ye min kɛ Ala la koyi
Ala i tɛ yafa ne ma yafa ma ne ye kojugu fɛn fɛn k'e la n ye min kɛ m'a dabɔ a kama Ala kojugu ne m'a si dabɔ a kama yafa ma Ala ni kira kama ne den 2 si man kɛnɛ cɛ kelen min ye ne fɛnɛ jigi ye tuguni Ala o de filɛ nin ko bananen fɛnɛ filɛ ne bolo n t'a dɔn n bɛna min fɔ Ala wa n bɛ nin bɛɛ la Ala jaa tubabu boli de bɛ nin bolo o de bɛ wari labɔ ka d'a ma ka wari sama de wari bɛ bɔ cogo min a bɛ suruntu ten a bɛ suruntu cogo min a bɛ suruntu ten ne ma bɔ ni kalama joona ni ne fana tun bɔra ni kalama ne tun bɛ so fa wari de la wari bɛ suru de a bɛ ka suru ni ɲɛ da o kan o kɛra ne ɲɛna nkalon o de filɛ ka fa don a la koyi tubabu boli i tɛ boli min sɔn kan dɔn o ta kun ne t'a dɔn a ye nin ta kun min na a t'a sɔn kan dɔn a bɛ t'o doni ka na n'o ye o filɛ ka fa don a la a ye nin t'a la fɛnɛ nɔ ye an bɛ ka ko bɛ doni bɛɛ ta ka da Ala kun nin t'a la nɔ ye fiyewu nin y'a yɛrɛ nɔ ye n'i taara boli ta i t'a sɔn kan dɔn a bɛ fa don i la sa kɛ o de filɛ ka fa don a la mɛ a ka ye komi Gawusu ko n bɛ taa ta a nɔfɛ ka na n bɛ taa nɔfɛ k'a nɛgɛ ka ko bɛɛ kɛ pour que a bɛ na cogo ni Ala sɔnna a bɛ Tanti il faut ça a to i ka furakɛ ɲɔ tɛ ni sara a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ Nani ka di n ye ni sara ne namori ka kiti tɔ bɛ taa tigɛ Ala fɛ sinon diɲɛ in tɛ tanti ne b'a kɛ cogo di Nani an tɛ to yan o an ci to yan o tanti sabali sa ma sɔn Bintu sabali sa ma fɔ k'i mabɔ fɛ ko bɛɛ la i degunnen don ni y'i ye ni ne mɛlɛkɛ de bɛ jɔ ɲɛkɔrɔ n ka dimi bɛɛ bɛ tunun na ni fɛ ko bɛɛ de araminɛ tanti sabali sa ou bien i denmuso bɛ k'i deli Nani ko ka di n ye wa i kanu bɛ yɔrɔ kana ka ci i da de n dɔgɔnin cɛ wuli an ka taa n ka taa i furakɛ la n tɛ fɛ k'i fɛ n yɛrɛ de ɲɛ la n tɛ fɛ k'a tɔgɔ la kuma yɛrɛ mɛn tulo la kana to i ka sa sa ayi ne tɛ sa ne tɛ ka na la fɔlɔ ko yɛrɛ nani ko ninnu bɛ ka na vraiment ne yɛrɛ madame ne taara baara kɛ ma se ka baara yɛrɛ kɛ yɛrɛ Gawusu ni baara baara yɔrɔ don tɔgɔ de kɔni b'a la ko baarakɛyɔrɔ ne tɛ se ka madame to n kɔ tan ni e ta ɲina ko n bɛ taa baara kɛ sa ne bɛ baarakɛyɔrɔ la n tɛ se ka n concentré yɛrɛ walayi a bɛ kɛ cogo di Gawusu ne yɛrɛ ye hakili jagabɔ kɛ i komi e tɛ ka sɔn ne ka kuma in ma muso 2nan furu ma ko in to yen nɔ sa muso 2nan ko in to yen nɔ ne bɛ k'a ɲɛf'i ne t'a dɔn n bɛna ɲɛf'i cogo cogo ne tɛ o si denmisɛnnin ye tuguni n'i ye sira min ta c'est que o de ka di n ye a to tan baasi t'a la i komi i tɛ ka sɔn o ma ne kɔni bɛna taa fɛn kɛ dugu la n bɛ taa so n bɛ taa muso wɛrɛ ɲini ka na n'a ye n bɛ taa somuso dɔ Gawusu min bɛ mɔgɔw gasi sigi ni sara Ala ka den kisi dɔrɔn Ala ka ne ta ne sara bana min ka di o kɛ an ye dɔ kɛ e ta in na n sɛgɛnna n t'i ka ko foyi de la n'i fɛ ko bɛɛ de arabiya Bintu sabali ne dusu Bintu sabali ne bɛ min bolo sabali sa ne bɛna to muso furu ka na n'a ye n bɛ to furu so ka na n'a ye mama i b'a dɔn ne bɛna min f'i ɲɛna quoi ne bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn wɛrɛw bɛ ne kunna min tɛ musoko ye san yɛrɛ n buramuso bɔra ka ne wele ka fɔ ne ɲɛna ko Wusulan ta ko fa de donna a la k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen ayi donc sabali n bɛ o ko la fɔlɔ ne yɛrɛ ko a ma n k'a ka na ni Wusulan ta ye so yan nɔ n terikɛ n'u nana an bɛna ɲɛɲini o ko la donc o de bɛ n kunna fɔlɔ Ala kama musoko kuma in bila fɔlɔ bi deli yɛrɛ de don n'a bɛ ten tɔ Gawusu n y'i ka kuma mɛn n bɛ musoko in bila fɔlɔ a bila yɛrɛ de ne yɛrɛ tɛ fɛ ka mɛn tulo la quoi n bɛna musoko in bila fɔlɔ an b'o ɲɛɲini mais n bɛna Gawusu n'i jɛn'a ma n bɛ taga so n bɛ taga a ɲɛfɔ Umaru ɲɛna ne dɔgɔmuso ka fatulen n bɛ taa o ci f'a ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna i k'a to tan ne ye ci bila n terikɛ ma Gabriel Ture ɲɛmɔgɔ a bɛ na renseignement d'a ma n'a ko bɛ cogo min na ni mɔgɔ sara accident kɔnɔ na a tɛ dogo sa u bɛna bɔ a la mɔgɔ hakɛ min sara accident na nin wagati laban na a bɛɛ bɛna communiquer a b'a liste bɔ ka d'i ma o la an bɛna dɔn n'a sɔrɔ a b'a sinon nin kuma in ma ne kun minɛ sɛbɛn hali ka to ne kɛrɛfɛ yan nɔ ne b'i deli i jɔ n bɛ taa ci f'a ɲɛna ka na a ma fɔ k'a tɛ taa a ma fɔ k'a tɛ taa tanti sabali n'a mɛ i tɛ taa i b'i yɛrɛ bolo de
taa n ka minɛn ta n ka taa n y'a mɛn i tɛ taa i b'i yɛrɛ bolo bi i bɛ bi taa ka minɛn ta n ka taa. Kana ɲina dɛ. Ni ko ten sira b'i bolo i bɛ se ka. Kana ɲina dɛ. A ko bilali ko in. E ni ne bɛnn'o la o. E dun ma jaabi di ne ma o la bilen. C'est vrai. Wala i b'a dɔn ko cayara depuis an nana ko cayara e yɛrɛ ka nimisa ko n yɛrɛ tɛ ka fɛn tunu la n y'a mɛn n bɛ tila ka taa labilali ko la n'ala sɔnna a bɛ bila. O bɛ diya n ye dɛ. Donc ola i bɛna taa so. Awɔ. N bɛ taa Umaru fɛ yen n bɛ taa ci fɔ Umaru ɲɛna. Ka Umaru ɲɛ bɔ sira la. D'accord. N y'a mɛn n'ala sɔnna ma vraiment n'a kɛra cogo min na ala ka sira diya. Vraiment. Mama yɛrɛ kini tan kan ko fo n ka muso i n'a fɔra ko mara min yɛrɛ ye ni mara ma kɔlɔkɔlɔ siɲɛna kɛ nin ko in na walasa ne ka sɔn ko e ye ne ba ye e se yɛrɛ kan ka ne encourager ko ne ka muso wɛrɛ ta Mariam ala k'i kɛnɛya koyi dɔnnibagaw bɛɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko i tɛ se ka kɛnɛya ala ka to an ka solution sɔrɔ nin ko in na koyi se bɛ ala ye ala ni ala ni deli ka to muso Mariam ka kɛnɛya et en plus mama ka se ka nin muso ko in bɔn kunna a bɛ diya n ye quoi a k'a ja ko kɔ et puis musokɔrɔba ta fɛnɛ ko n'a hakili ko Bintu fɛnɛ bɛ sa ni balo cɛ cɛ a ko fɔra ne ɲɛna ko waritigiw ni degun tɛ ban ko waritigi y'a damana kɔlɔlɔ de. Mɔgɔ bɛɛ bɛ ka sa a bɛ ka sa baba bɛ kasi k'a sara.